Foli ni waleɲuman dɔn bɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la bi ye araba ye juin kalo tile 10 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi walasa ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati Mali jamana ale ni Benin jamana ɲɔgɔn cɛ kunu juin kalo tile 9 san 2026 Benin jamana kuntigi Romuald Wadanyi ale ka fanga tali kɔ Benin jamana kɔnɔna na ka sanga ni tile 17 bɔɲɔgɔnko ye fɛn kɔni Romuald Wadanyi ale ye kunda Mali jamana kɔnɔna na min senfɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale kɔni taara ni ka taa Benin jamana kuntigi ale kɔni kunbɛn pankuru jigiso la ni ka u kunda Kuluba palais ale kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Benin jamana kuntigi ale kɔni ka ni nali kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka Benin jamana ale ni Mali jamana ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati lakanako nasira fɛ fo ka taa se jago ale ni sɔrɔko ko ɲɛma yaasa ni jamana fila ninnu ka bolodi ɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sabati cogo min na. Kunnafonidila Shana Tahiru minɛlen kɔ kiiritigɛlamaw fɛ tɛnɛ don juin kalo tile 8 san 2026 k'a sabu kɛ k'a ye dankari kɛ an ka jamana sariya dɔ olu la ni ka kuma protocolen dɔ olu kɔni fɔ o de hokumu kɔnɔna na juin kalo tile 9 san 2026 fɛn kɔni ye kunnafonidila Abdramane Keita ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni fana minɛla kiiritigɛlamaw fɛ k'a sabu kɛ a ye kunnafoniya dɔ olu kɔni jɛnsɛ a ka bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ fɛn kɔni ye kunnafonidila Abdramane Keita ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale ye journal Le Témoin ɲɛma o de ye kɔni ye an bɛ wagati min na ko sisan Abdramane Keita ale kɔni minɛla kiiritigɛlamaw fɛ ni a ka kiiritigɛw olu kɔni bolodalen n'o ka bɛn août kalo tile 17 ma san 2026 walasa ka sanuya ko ale ni kɛnɛya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na PMI Mali mɔgɔ fo ka taa se an ka jamana minisiriso min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don mara ni mara cɛbɔli koɲɛw ma ni o ye ministère de l'administration territoriale de la décentralisation olu mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka camion bɛn o de kɔni di Kilikoro commune kɔni kɔnɔna na yaasa sanuya ko ale ni kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogo min na min senfɛ Kilikoro maire Aliyu Musa Tambura ale y'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka ɲamaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min kɔni ye sanuya ko ye ale ni kɛnɛya ko bɛ se ka sabati Kilikoro marabolo kɔnɔna na cogo min na. Walasa ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati an ka jamana ale ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ Chine jamana lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Linxiang ale kɛra sababu ye ni ka balomafɛn kiti 400 olu fara ɲɔgɔn kan k'a di maa minnu ni a ka kan Bamakɔ commune 3 kɔnɔna na yaasa ni jamana fila ninnu ka bolodi ɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sabati cogo min na o de hokumu kɔnɔna na a ka ni wale ninnu senfɛ fɛn min kɔni ye Linxiang ye ni ale ye Chine lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka Mali jamana ale ni Chine jamana ka bolodi ɲɔgɔnmaya olu sinsin ka taa fɛ ali bi o de hokumu kɔnɔna na Linxiang ale kɛra sababu ye ni ka balomafɛn kiti 400 o kɔni tila Bamakɔ commune 3 kɔnɔna na juin kalo tile 8 san 2026 yaasa ni jamana fila ninnu ka bolodi ɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sinsin ali bi. An bɛ taa kɛnparana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karaba marabolo kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kalo 1 bɔɲɔgɔnko bɔ fɛn min kɔni ye Orange réseau ye o kɔni ta la ka sɔrɔ ni dugu kofɔlen kɔni na ka sabu kɛ banbagaci wale dɔw ka bingani wale dɔw olu kɔni senfɛ min senfɛ u kɔni ye sabotage o de kɔni don di dugu kofɔlen réseau kɔni na min na fɛn min kɔni ye Karaba sigibagaw ye u b'a laɲini Orange mɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka réseau ko ale bɛ se ka basigi cogo min na Karaba dugu kɔnɔna na.
Ka kɛɲɛ ni samiya donda ye tɛnɛ don juin kalo tile 8 san 2026 fiɲɛkoloci kɛra sababu ye Beremasu dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala ni a bɛ wele ko PK 880 ni ka yiri caman olu de kɔni bɔgɔti fo ka taa se maaw bolofɛminɛ caman olu kɔni tiɲɛna o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko tɛnɛ don juin kalo tile 8 san 2026 ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw ye fiɲɛkoloci kɛra sababu ye Beremasu dugu kɔnɔna na PK 880 ale kɔni kɔnɔna na ni ka yiri caman olu de bɔgɔti fo ka taa se maaw bolofɛminɛ caman olu kɔni tiɲɛna ni o kɛra sababu ye ka ni dugu sigibaga ninnu kɔni bila kamanagan o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Beremasu dugu ɲɛmaaw ye olu b'a laɲini u ka dugu sigibagaw fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnniyala ni samiya donda in kɔni na. Ka sanga ni taji ko gɛlɛn an ka jamana kɔnɔna na ni maa dɔw de kɔni bɛ ni u bɛ taji ale de kɔni san ka marasow kɔnɔna ale la fo ka taa se dɔw kɔni bɛ dɔ de fara taji sɔngɔ kan min tɛ an ka jamana ɲɛmaaw ka fɔlen o de hukumu kɔnɔna na Sikaso gouverneur ale ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tasuma kasara fo ka taa se explosion olu de kɔni ma yaasa ka ni wale ninnu kɔni dabila Sikaso gouverneur ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛla ni wale ninnu kɔni na i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan ni o ye taji maralen so kɔnɔ fo ka taa se dɔ farali taji sɔngɔ kan min tɛ jamana ɲɛmaaw olu ka fɔlen. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Mali tonatanaw dusuma kasilen don k'a sabu kɛ fɛn min kɔni ye Kasum Kulubali a jirala k'a fɔ ko ale fatura kunu tarata juin kalo tile 9 san 2026 ka sanga ni bana kuntagalajan dɔ o de ye min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Kasum Kulubali ni bɛɛ b'a dɔn Young Box o de la ko ale fatura Faransi jamana ka kɛɲɛ ni bana kuntagalajan dɔ o de kɔni ye hakilina jiginna fɛn kɔni ye Kasum Kulubali ale tun ye vice-président du comité excessif de la fédération malienne de football o de kɔni ye Mamutu Touré ni a bɛ wele ko Bavier ale ka fanga wagatiw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ ale la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya ko ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.